18 août 2020, 18 août 2023, al nasro bitele 18 nga ambe fanga yelema Ibrahim Boubacar Keïta alama hinela ale ka fanga traki min kɛra ambe o anniversaire amba akalo kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la an ye wulikajɔ sabati ka se an ka kunnafonidilaba dɔ ma Abdul Niang a ka se ka a ka yeta fɔ an ɲɛna san 3 Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga yɛlɛmalen kɔfɛ ka na ni transition fanga ye est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko tare don ou est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko dɔ kɛra mais a tɔ ye dɔ ye wa donc an bɛna kuma di Abdul Niang ma a ka se ka a ka analyse fɔ an ɲɛna san 3 tɛmɛnen kɔfɛ Abdul Niang nula ama ni wula cham sana nga do babu kono ful gagne bul gagne ci flebagaw ma mais Maliactu personnel befo mbe abonné fo ka malien befo akaja maoma be kan sui farafina kono jien kono ambe befo ka dugaw ke anga jamana ye alaka lafiya natia konna la alaka basigi ke bien aywa Abdul Niang san 3 transition nalen ko fe ere na fora ke ka analyse do ke ala comparé au précédent régime juma yelamara juma be anola alsa abse ka ke juma oui fanga yelamanen ko fe depuis le 18 août 2020 fanga tun yelamana ni insécurité ko kuma ye ani corruption ani fɛnw prix yɛlɛli ni fɛn caman be an nana ye k'a fɔ fanga tilala ka yɛlɛma tuguni. Ça veut dire que il y a eu un blocage. Coup d'état yɛrɛ furadama a bɛ nin cogo la. Coup d'état ka kɛ ko minnu ye coup d'état kɛ u ka to ɲɔgɔn kan san kelen problème foyi ma wuli. Ça c'est très rare. Ala nana kɛ coup d'état filanan kɛra. Je crois que u yɛrɛ y'a fɔ ko san fɔlɔ min kɛra tiɲɛ na ko foyi ma ɲɛ. Donc ko mais n'i y'a ye fɛn ma ɲɛ président ni premier ministre min n'u y'o déposé ko olu de kun nɔ don. Bon a bɛɛ kun ye olu de nɔ ye quoi. Donc ko jamana bɛna sira kura de ta. Dans ce moment que minnu ye le 18 août acteurs yɛrɛ u ye u yɛrɛ yɛlɛla fanga la. Donc M5 min tun bɛ dans la rue u nana n'o ye ka o fana yɛlɛ fanga la primature bɛ olu bolo. Je crois que ministre 8 ɲɔgɔn ka bɔ M5 kɔnɔ olu de tun bɛ gouvernement na. Ala ko tiɲɛ yɛlɛma kɛra sira dɔw fɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ka politique extérieure ani Faransi ka cɛ jɛɲɔgɔnya a da man d'an na ani ONU cɛ jɛɲɔgɔnya tun da man di an na ani ninnu ka armée minnu bɛ an ka territoire kan vraiment ɲin juguya dɛmɛ don fo ka taa an sa an kun tɛ se ka bɔ ɲɛtaga sɔrɔ an ka armée ko sira fɛ an ka jamana basigili sira fɛ tant que olu bɛ an da la transition ye courage sɔrɔ ka dusukolo sɔrɔ ka Faransi gɛn ka MINUSMA gɛn k'an tɛgɛ di dɛmɛbagaw ma minnu ka dɛmɛ kɛra sababu ye Ala ko tiɲɛ ka an ka armée se yɔrɔ la a kun tɛ niveau min na n'o ye an ni Rusiw ani Turki ka jɛɲɔgɔnya ye 2012 armée min tun bɛ yen Ala ko tiɲɛ coup d'état bɛ kɛ don min 2020 o armée kelen kun tɛ yen bilen dɛ sɔrɔdasi hakɛ min recrutera minɛn hakɛ min sanna waaw ko avion fila kun bɛ duguma cloué au sol mais en 2012 c'est l'armée de l'air même qui était clouée au sol pas 2 avions n'i y'a ye Sadio ninnu bɛ nin sira kan bi jɔn ye Sadio formé jɔn y'a bila ka taa Russie u ye fanga min jigin o de kun ye u ka baara ye Assimi ka unité ye unité kura de ye o unité créera u ye fanga min jigin o de fɛ ka tila k'a équiper u ɲɔgɔnna tɛ yen minɛn ni formation na même en termes de traitement armée kɔnɔna la donc kɔni sɔsɔli t'o la quoi mais Ala ko tiɲɛ armée min fana bɛ yen bi ani min tun bɛ yen coup d'état don o fana cɛ ka jan dɛ ni mɔgɔ min ko i bɛ kuma ni hɔrɔnya ye gɛlɛya bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais armée sira fɛ maa si tɛ se k'a fɔ ko baara ma kɛ
armée be niveau mina bi capacité mbe mina mbe sans fin mina duguma mina ala ko tien Mali ma délicat ni niveau soro armement ko la yoro la me fait gagner gal doké parce que on parle de la montée en puissance de l'armée maintenant on be sans formation be ga recrutement be ga mais au Benata quand on voit le centre Bojo Nununi Anyona Chama des zones qui sont proches des grandes villes et les populations se plaignent que l'armée soit elle ne vient pas soit elle vient en retard. Et malgré que ni acquisition malgré la montée en puissance de l'armée, c'est très facile à comprendre, c'est-à-dire que Morobi Fendo du Nyorona, c'est-à-dire la montée en puissance de l'armée, ça c'est au niveau de la capacité opérationnelle de l'armée. C'est une armée pour agir sur le terrain. Bamako par exemple, insécurité B, ça fait des années. Mais commissariat Befambe, commissariat Joli, est-ce qu'il y a eu d'abla? Hali si sans Koulouala ou Bouka la Soukono. D'autres sobe Fambe, Mali Fambe. En mettant un refrain français, les États-Unis, d'autres sobe, d'autres mais Banabana. Padamava, commissariat oubé, gendarmerie oubé, mais est-ce que insécurité bana? Donc moi quand on dans fara de que nous n'ignorons pas. Mali centre situation n'oronte. Il y a un terrorisme qui a sababu ka problème sugu bɛ de don ɲɔgɔn na. Ka siya dɔni siya dɔ kun kari ɲɔgɔn na n'o ye filan dɔgɔnɔ ka ɲɔgɔn faga ye. Ni wulila dɔ terroriste kɛlɛli kama a bɛ fɔ k'e bɛ ka armée bɛ ka siya dɔ de dɛmɛ ka di siya dɔ ma. Alors que terrorisme bɛ filaw cɛ la cogo min a bɛ dɔgɔnɔw cɛ la o cogo kelen na. Kɛlɛ min bɛ au sein de la population o man nɔgɔn dɛ. Mɔgɔw b'a fɔ k'an ye sɔrɔsiw wele mais est-ce que mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a f'i ye ko karisa ni karisa de don ou bien karisalakaw de don? Mɔgɔ si t'o f'i ye. Dugu dɔw la mɔgɔ ninnu bɛ yen mais maa si tɛ ja sɔrɔ ka t'u ko fɔ. Parce que n'i taar'u ko fɔ a bɛ dɔn ko karisa de y'a fɔ. U bɛ na u b'i da k'i kan tigɛ bɛɛ ɲɛna. Nin bɛɛ de sababu la mɔgɔw ye kɛmɛ k'u da de tiɲɛnikɛla ninnu bɛ duw de kɔnɔ u bɛ dugu de kɔnɔ an cɛ la a tɛ dénoncer siran kama ou bien complicité sababu la c'est-à-dire jamana ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na min ye jamanadenw ye u b'an ka duw de kɔnɔ u b'an sen kɔrɔ là est le problème mais terrorisme in tagalen ɲɛ a taara wolo ko wɛrɛ de la an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ centre in na. Dugu fɛn fɛn bɛ ka wuli ka déplacer tan ni min bɛ ka kasara sɔrɔ a bɛɛ de ye dugu ye minnu tun ye bɛnkan kɛ u ni terroristes ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔgɔnɔduguw don. Dɔgɔnɔdugu dɔw bolo a jo b'u la. Mun na? Parce que minnu ye accord signé u ni terroristes cɛ olu ye waatinin kɛ lafiya la. Dɔgɔnɔ tɔw y'a miiri k'u ni terroristes bɛ ɲɔgɔn bolo k'u kɛra djihadistes ye. O kɛra sababu ye dɔgɔnɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni dɔw kɛra a barika bonyana dɛ. Mɔgɔw ɲɛna k'o ye terroristes ye terroristes nɔ tɛ. Fagali dɔw kɛra terroristes nɔ tɛ. Règlement de compte. O ye tajuru sara waleya a dɔw cɛ juguyara kojugu ka dugu ci k'a ban dugu dɔw bɛ embargo la terroristes dɔw bolo mais dugu dɔw bɛ embargo la o tɛ terroristes bolo o ye dɔgɔnɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ problème ye mɔgɔ caman t'o kalama. Centre problème ne bɛ siran a kuma ɲɛ parce que n'i ma fara a tiɲɛ fɔli man ɲi kasara bɛ bɔ a la. Bon minnu fana ye accord signé ni terroristes ye dɔgɔnɔ tɔw ɲɛna k'olu bɛ lafiya min na u t'o lafiya la yɛrɛ ɲini de don se t'u ye mais terroristes ninnu b'o dugu kɔnɔ u tɛ se k'u ko fɔ sinon bɛnkan tiɲɛna u b'aw faga mais u bɛ ka min kɛ olu la hali i furumuso t'i sagoya la a dugu dɔw kɔnɔ i furumuso a t'i sagoya la dugu dɔw kɔnɔ mais tu ne peux rien dire u bɛ na i muso ta n tɛ fɛ k'o yɔrɔ min fɔ dɛ k'o kulonkɛ a la toi tu peux rien dire nin bɛɛ de bɛ olu ka tɔ ninnu fana tɛ nin si kalama. O dugu k'u bɛ silamɛya kɛlɛ la. Silamɛya ko tɛ sa des voyous ko silamɛya n'u ye silamɛya façon jumɛn ye silamɛ bɛ se ka marifa ta ka taa maninfin fa wa u bɛ ka minnu fa u b'a dɔn silamɛw don u bɛ ka sɔrɔsi minnu fa u b'a dɔn silamɛw don u bɛ ka population min tɔɔrɔ u b'a dɔn silamɛw don. Kuranɛ sura 4 An-Nisa aya 93 ko maa o maa y'i tugu ka mɔgɔ faga mɔgɔ min limaniyalen bɛ Ala la
ko i sara ye jahanama de ye f'i ka sa i tɛ bɔ min kɔnɔ ala ka danga b'i kan ala ka funu b'i kan wa ala ka masiba bilalen bɛ k'i ma kɔnɔ suratul nisa aya 93 o ye kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ mana taa marifa ta ka taa maaw fa droit jumɛn bɛ e bolo k'i bɛ taa maaw fa n'o ye i bɛ ka taa mɔgɔ min kɛlɛ a bɛ seli ka tɛmɛ i kan peut-être a bɛ sun ka tɛmɛ i kan peut-être e bɛ t'o fa ni dalu jumɛn k'e bɛ jihadi la donc mɔgɔw ka kan k'o yɔrɔ faamu en réalité sɔrɔsiya sira fɛ mais n'a fɔra ko position jamana ni mɔgɔ dɔw ka taa Mali dugu dɔw minɛ k'u sigi ko a ye na jɛkulu si tɛ se ka jɔ armée ɲɛ heure 2 kɔnɔ Mali territoire kan bi na o siratigɛ la a tɛ yen bɛɛ combat kɛra o ye misali dɔ ye tout de suite min bɔra ye en si peu de temps ils ont réglé la situation pour avancer ça montre que armée ye capacité dɔ de sɔrɔ min tun tɛ armée la mais n'a bɔra o la an ka jamana si sago tɛ boli Mali kan bilen ça aussi c'est vrai an ka armée ye fanga sɔrɔ fana ça c'est vrai mais au-delà de ça i tɛ se k'i bolo ɲɛsin foyi la jamana kɔnɔ ko yɛlɛma dɔ donn'o la ou bien ko bi ka fisa ni kunu ye o sira fɛ ni balo ko don balo gɛlɛyara ka se hakɛ min na bi ala de b'a da dɔn kurantigɛ min bɛ an dala bi ala de b'a da dɔn justice kɔni tɛ da yɛrɛ tɛ don o kuma yɛrɛ la là ce n'est même pas la peine mɔgɔ k'i da don o kuma na tɔɲɔ min bɛ bɛɛ Mali kun fɔ a kun o tɔɲɔ ni bingani min bɛ yen kɛnɛkanda a mɔgɔ c'est à dire kiiri mɔgɔw yɛrɛ tɛ sariya yɛrɛ la bilen quoi ko sugu bɛɛ bɛ sen na mais est-ce que baara fɛn fɛn mana kɛ on aura beau ka minɛnw san ka formation kɛ ka recrutement kɛ est-ce que baara fɛn fɛn mana kɛ est-ce que an ka kiiri ni a ma lakilen est-ce que an bɛ se ka taa ɲɛ wa mais an filɛ dingɛ min kɔnɔ n ko kiiri nɔba de b'a la an filɛ terrorisme ko yɛrɛ min kasara kɔnɔ kiiri nɔba de bɛ nin dugu dɔw bɛ yen olu ka marifata ye tajuru sara de kiiri ye min k'u la par le passé ozo fɛrɛw ye min k'u la o de la terroristes nalen u ye population nɛgɛ de ko an ni aw tɛ an bɛ ka juge de ɲini an bɛ ka procureur de ɲini an bɛ ka eaux et forêt de ɲini an bɛ ka gendarme kɛ de ɲini olu ye min da tɔɲɔn na jamanaden kan c'était pas petit les gens étaient contents donc tout ça ça doit a ka kan ka kɛ leçon ye an ma quoi mais foyi terroriste minnu bɛ minɛ fana opération ni fɛn na ka na olu dɔw libéré la justice fɛ cogoya la min tɛ se ka lakale min yɛrɛ fana kɛmɛ rancune ye sɔrɔdasi dɔw kɔnɔ fo sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw dusukasibatɔ u ta bɔ u da la bon justice bɛ se ka injustice bɛ se ka wolo masiba sugu bɛɛ la jamana kɔnɔ donc vraiment justice ko in c'est pas la peine mais a bɛ kɛ cogo di fanga yɛrɛ min ka kan ka justice clé o fanga yɛrɛ fana ye justice utiliser k'a kɛ bere ye ka bi innocent kan ka bi innocent kan dɔw fila kaso la hali bi moi j'en suis victime ne ye kalo 3 kɛ u bolo a la fo bi a dɛsɛlen bɛ ka fɔ n ye minɛkun ye mun ye fo bi a dɛsɛlen bɛ ka fɔ n ye n bilakun ye mun ye dossier bɛ sanfɛ wa a bɛ kabakolaw la wa personne ne le sait an bɛ min fana remarqué kosɛbɛ Mali yɛrɛ kiiri taabolo yɛrɛ la c'est comme Mali kiiri la ni i datugura o i condamné o Mali justice a kiiri tigilamɔgɔw ye kiiri tigɛ u y'a kɛ ala y'a kɛ a bɛɛ ye kelen ye parce que hali ni bin kɛr'i kan est-ce que an ka jamana système judiciaire yɛrɛ bɛ damakasi yira jamana kɔnɔden na i ka se k'i damakasi yɔrɔ min na i ka bila i ka hakɛ kɔnɔna la kiiri tigilamɔgɔ min ye i bila o degun kɔnɔna la o fana ka se ka ɲangi wa a sira bɛ yen k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa fo CEDEAO ka cour la ani Union africaine ka cour mais mɔgɔw t'a sira bɔ maliyɛn fana delila min na ko n y'a to ala ma ne y'o de fɔ n ko ne ta in kɔni tɛna to ala ma fɔlɔ fo ni n dɛsɛra n'i y'a ye ka sabali fɛn o fɛn na n ta in na n dɛsɛra de sinon ala ko limaniya tɛ sariya bɛ fɛn o fɛn daga ne kɔni ye n ta in na ne bɛ bɔ a sira fɛ k'a ta Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan donc il faut que Maliens ka bɔ maa tɔɲɔ les gens ils savent qu'ils ont affaire à un peuple min b'a accepter quoi et puis Mali fana mun ye Mali se nin yɔrɔ ma n'a kɛra mɔgɔ dɔ la o juguya kama tɔw b'a fɔ ko payi k'a ɲɛna donc tuuru sera bɛɛ de ma kelen kelen nin cogo la donc tant que mɔgɔw ma u ŋaniya saniya c'est un problème quand les gens savent que n'a yera k'a fɔ ko bingani ko Mali peuple t'a accepté minnu filɛ bingani na ko kiiri ou bien n bɛ fanga la wallahi a bɛ jɔ sisan voilà
Donc an bɛ bɔ o kɔnɔna la an bɛna don an ka transition chronogramme parce que ka dɔ fara a kuntagalajan kan o kuma bɛ sen na dɔw bɛ ka kalo 3 fɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka taa au-delà de ça e yɛrɛ bolo au regard des avancées i ye minnu cité au regard aussi des tares i ye minnu fana cité est-ce que a b'a kun bɔ dɔ ka fara kan wa ou bien an ka dan mois de mars in dɔrɔn ma? Non, chronogramme min kɛra n'u taara valider u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn k'a tɛ se ka respecter. Depuis a ko wagati ne y'a fɔ n k'u bɛ ka ni programme min bɔ n ko ce n'est même pas possible. Parce que maire kalata kan ka kɛ, député sigi kan ka kɛ, président sigi kan ka kɛ ka o kuncɛ février nata. An bɛna maire kalata kɛ transition tɔ yɛrɛ ye 6 mois. An bɛna maire kalata kɛ don jumɛn? An bɛna député kalata kɛ don jumɛn? An bɛ taa président ko campagne ni o datuguli ni fɛn daminɛ don jumɛn ko élection bɛ kɛ? Solution dɔ kelen de bɛ yen, soit ka élection tɔ ninnu bɛɛ cɛ ka bɔ yen, ka élection présidentielle kɛ février, donc ni président sigira, maire sigi ni député sigi bɛ sɔrɔ ka tugu o la. Donc hali o yɛrɛ o date respecteli peut-être do. Est-ce que d'ailleurs ŋaniya yɛrɛ bɛ yen fanga la ka élection kɛ en février? Parce que référendum yɛrɛ min tun kan ka kɛ mars o ye retard min ta bɛrɛ t'o jɛ 6 mois la. Donc ça veut dire que transition prolongée li ka daminɛ 6 mois la ka taa san kelen ɲɔgɔnna na. Il faut s'attendre à ça. Mais an tɛ an dan tigɛ o kan o bɛ fanga ani politique mɔgɔw ni fanga ɲininaw o b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛnna la ko ka a prolonger o y'u ka ko ye parce que partiw bɛ min nɔfɛ o ye place ko in de ni fanga y'u wele ko gouvernement d'union nationale bɛna sigi donc u b'a fɔ ko hali an ka prolonger même 3 ans ça ne sera pas un problème. Mais hali o yɔrɔ fana la n bɛna ɲininkali dɔ fana tɛnku parce que depuis san 3 kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ ko tiri sugu bɛɛ bɛ kɛ parti politique kan jamana binna gɛlɛya min kɔnɔna la politique de y'a kɛ politique mɔgɔw de y'an se nin gɛlɛya bɛɛ ma mais k'a ta indépendance la fo ka n'a bila bi la est-ce que a bɛ se k'a fɔ ko les politiques ont géré sans les militaires? N'a y'a sɔrɔ fanga bɛ politique mɔgɔw la ka militaire mara olu de b'u nommer olu de b'u wuli donc militaire mana tiɲɛni fɛn fɛn kɛ o bɛɛ ye politique mɔgɔ de nɔ ye parce que olu n'olu ka jasi tɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ tɛ se ka ko sugu dɔw kɛ. AQMI kelen-kelen ni terroriste ɲɛmɔgɔ minnu filan dala nin ye n ko an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw n'u tun bɛ arme trafic ni drogue trafic kɛ nord la ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka sɔrɔdasi militaires ATT clé AQMI circulait à Tombouctou à Kidal tranquillement même Gao région kɔnɔna la mɔgɔw nana kunu drogue avion min jɛnna Tarkint Gao mara kɔnɔ air cocaïne président yɛrɛ taara sen da o affaire kan k'a datugu ça veut dire que tu imagines à quel point affaire kun bɛ fɔ niveau min na c'est très mauvais. Donc jamana terroriste y'u sigi les gens pensent que terroriste nous installé la Mali territoire kan u bɛ Mali territoire dɔn ka tɛmɛ Mali état kan pour preuve u bɛ circuler terrain sugu bɛɛ la dogoyɔrɔ b'u bolo terrain sugu bɛɛ kan parce qu'ils ont fait des années à s'installer. A ma daminɛ san kelen dɛ plus de 30 ans u bɛ ka nin installer au vu et au su de l'état. Donc sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛni kɛ hali sa u bɛ ka continuer ka tiɲɛni kɛ sɔrɔdasi denmisɛnw bɛ tiɲɛni na tribunal militaire la o don na jugement bɛ ka kɛ militaires minɛnen bɛ ka jɔ baara la jamana ka marifa ni kisɛ olu bɛ ka bɔ u b'o de suɲɛ ka t'o feere o dɔw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ terroristes tɛgɛ kɔnɔ est-ce que nin dusukasi tɛ mɔgɔninfin fa nin bɛɛ ye mun ye nin bɛɛ ye politique mɔgɔw ka mara jugu de parce que armée nana kɛ dépotoir de ni faama min kɛɲɛn'a den marali la o t'o k'a y'a don armée la quoi maa sugu bɛɛ bɛ recruter cogo bɛɛ la o ye politique mɔgɔw ka mara de armée kɔnɔ i tɛ jala sɔrɔ n'i tɛ politique mɔgɔ dɔ nɔfɛ n'i tɛ parti dɔ nɔfɛ. Mais on comprend pas. Ce qui a fait que médiocres nan'u yɛrɛ sɔrɔ hiérarchie kunna alors que niveau tɛ yen. On comprend pas pourquoi les militaires sont au pouvoir mais les pratiques minnu nɔrɔla politique mɔgɔw la o pratique kelenw bɛ ka continuer hali sa. I n'a fɔ pratique jumɛn exactement? I n'a fɔ corruption avancement na ou bien recrutement na olu n'a ɲɔgɔnna ou bien kiiri batobaliya ou bien population bilali a ka hakɛ kɔnɔna la. Non nin ye maliyɛn jogo de ye
N'i ko i bɛ yuruku-yuruku kɛlɛ, ça veut dire qu'il y a décidé ka Mali peuple de kɛlɛ. U b'i fa nɔfɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw balo sɔrɔla la, journalistes balo sɔrɔla la, karamɔgɔw balo sɔrɔla la, finitigiw balo sɔrɔla la. Finalement, n'i ko i bɛ yuruku-yuruku kɛlɛ, i bɛ peuple de kɛlɛ la. Donc les gens ont décidé de faire avec. Maintenant ni minnu bɛ kɛ a caman ye pour que ka peuple nisɔndiya. Et puis a bɛ fanga ka crédibilité ni fanga ka légitimité tɔ sinsin. Maintenant ni ninnu caman b'o minɛn de kɔnɔ. Mais yuruku-yuruku in ye maliyɛn jogo dɔ de ye. Nin jogo bɔli maliyɛn na a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. Quel que soit ladamu mara tiɲɛna, mara de tiɲɛna bɔgɔ-bɔgɔ. Mɔgɔ mun kan ka mara kɛ o ye mara dabila. Les services de répression n'o ye justice, police, gendarmerie, Transparency International ka rapport bɛɛ b'a jira k'olu ɲɔgɔn secteur tɛ yen min tiɲɛnen bɛ ka yɔrɔ bɔ. Bon, yɔrɔ min ni o ka kan ka kɛ a moralement yɔrɔ ye n'o ye wajulukɛlaw ni fɛnw ye. Bon, là aussi ça va pas. Ça va pas là-bas. Bon, finalement, a bɛna redresser cogo di? Un procureur général, Daniel Tessougé, a de la k'a fɔ n ye a ka bureau kɔnɔ ko jamana la ka yafa ma ka hinɛ a la ko jamana kɔnɔ bɛɛ k'i sigi k'a fɔ ko a tiɲɛna ko ale b'o supporter quoi. Mais justice fana k'i sigi k'a fɔ k'a tiɲɛna ko c'est ce que lui il ne comprend pas. Parce que secteur bɛɛ mana toli justice de bɛ se ka nin bɛɛ redresser kelen kelen. Mais ɲangibaliya wari bɛ jɔn kunna Mali la k'i bɛ kungo sɔrɔ. A fɔ n ye Maliyɛn tɛ se k'a fɔ a ye wari ma. Mɔgɔ bɛ taa i ka du jɔlen bosi la k'i bɔ a kɔnɔ k'i fili kɛnɛma ni wari de ye. U bɛ tila ka papier bɔ ko tiɲɛ na k'a ta yɔrɔ ye quoi. Ala ka hakili ɲuman di an ma. O de la minnu bɛ k'a fɔ ko yɛlɛma walima Mali kura u m'a faamu nin ye maliyɛn jogo de ye. À tous les niveaux yɔrɔ tɛ yen ko nin de ka fisa ni nin ye nin taabolo la. I yɛrɛ halala wari i ka droit pour que i k'a sɔrɔ Mali administration na f'i ka jɛn dɔ de kɔ o service ɲɛmɔgɔ olu ka u niyɔrɔ dɔ ta. Commerçant a ka marché passé pour que i ka bɔn ka bɔ trésor la pour que i ka wari ka sara i bɛ jɛ pourcentage dɔ de kɔ surafɛn na k'o di pour que i halala ka d'i ma. A kɛra sariya de ye à tous les niveaux. Bon, ni mɔgɔ min ɲɛna ko fanga dɔ jiginni ou bien fanga dɔ yɛlɛli b'o changer o tigi ma foyi faamu. Fo an yɛrɛ jogo de ka yɛlɛ ka jigin. Mais sariya yɛlɛmana fanga yɛlɛmana non ça ne change pas ça. Voilà. Ayiwa an ka babu a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la bi an ye wulikajɔ sabati ka se Abdul Niang ni ale ye kunnafonidila ye ɲininikɛla fana don an bɛ se k'a fɔ ten cogo la walasa a ka se k'a ka hakilina partager ni an filɛbagaw ye par rapport aux 3 ans de la transition a ye mun faamuya kɔnɔna la mun de sera ka kɛ ko ka ɲi mun de bɛ yen nɔ halisa ko o ye majɛngɛ n'o bɛ se ka améliorer a ye analyse lamɛn an b'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛɛ y'aw ka tɔmɔta tɔmɔ a kɔnɔna la Abdul Niang i ka kuma kuncɛ kuma. K'a fɔ maliyɛnw ye an ka kɛ hakilitigi ye hali bi politiki kɛlɛ jamanadenw ka hɛrɛ ma deli ka yala a tɛna yala o tɛna kɛlɛ kun fɔ ye u bɛ e ka gɛlɛya de ta k'o yanga ko kɛlɛ kun y'o ye. 91 u ye maaw ɲɛgɛn ka bɔ ko ekɔlidenw ka bourse k'a kan ka doubler ko dɔgɔtɔrɔw ni maîtres sara kalan man ɲi kɛnɛya man ɲi mɔgɔ minnu ye jama nɛgɛ k'a ye bɔ olu de taara maaw fa. Donc u ye maaw fa kalanko min na u ye jamana kalanko ban ka t'u denw inscrit Canada ani États-Unis. Anw denw tun bɛ kalan yɔrɔ min na u y'o détruit. Bourse min tun bɛ di ekɔlidenw ma depuis lycée k'o kan ka doubler u ye bourse yɛrɛ bɔ yen pewu hali daramɛ a tɛ di lycée la bilen. Jamana kalanko kɛra cogo min bɛɛ y'o ye dɔgɔtɔrɔsoko kɛra cogo min a y'a ye u taara don ajustement structurel kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsow kɛra sayɔrɔw ye. N'i bɛ fɛ saya sababu yɛrɛ ka teliya i bɛ t'i da ye quoi u yɛrɛ denw n'u musow bɛ taa furakɛ Faransi ani jamana wɛrɛw la. Fo bi jɔn ye fagali kɛ o dɛsɛn bɛ ka dɔn victime fo bi u ma bila u ka hakɛ kɔnɔ. A misali suruma ye M5 RFP u ye mankan sugu bɛɛ ci ko nin kiiri man ka tɛmɛ 3 mois kan
ala y'a kɛ u nana don gouvernement na 8 ministres ka tila ka premier ministeriya d'u ma ɲinɛ y'o san 2 ye fo bi maaw sara cogo di o dɛsɛ bɛ ka fɔ an ye jɔn ye fagali kɛ o dɛsɛra ka fɔ an ye jɔn ye donc pourquoi a tiɲɛ tɛ se ka fɔ parce que minnu bɛ jama labɔ a dɔnni da man d'olu la parce que kisɛ cira manifestants na cogo min na kisɛ cira policiers la o cogo jɔn de tun bɛ ka kisɛ ci policiers la o ye jɔn ye o tiɲɛ tɛna fɔ an ye fo ka taa fɔ min kɛra ɔ bi an ɲɛ b'a la a bɛ ka fɔ an ye ko mercenaires dɔw de nana k'u tun bɛ anglais fɔ k'olu de tun bɛ ka kisɛ ci jama na ala e m'a dɔn a kɛra baara ye bon o mercenaires komi premier ministre yɛrɛ de bɛ k'a fɔ a bɛ mun makɔnɔ n'a m'a fɔ ko o mɔgɔw ka minɛ a se b'a ye bi bɛɛ ka instruction di pour que la justice se mette en branle pourquoi a tɛ kɛ kɛra baara ye dɛ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye o la en tout cas dɔw kɔni kɛra députés ye dɔw kɛra ministres ye u miliyɔnw sɔrɔ mais dɔw joginnen don fo bi u ma furakɛ se kɔni b'u ye k'o tigiw ta ka t'olu furakɛ Tunisie ka segin n'u ye o kɔni tɛ koba ye bali bɛ dɔw la o kɔni k'olu ta ka taa n'u ye Tunisie ka t'o traitement kɛ ka segin o kɔni se b'u ye est-ce que o sera enquête ni fɛn na wa mais olu hinɛ t'u la u ko ko ka taa loi de ta ko loi k'i occupé o la ça veut dire que o wari bɛ bɔ jamana ka caisse la mais olu bɛ ka min sɔrɔ dɔrɔmɛ man ka bɔ o la kisɛ dun bɛ ninnu de sɔrɔ pour que olu ka nin jɔyɔrɔ ta ɔ n tulo b'a la u bɛ ka mɔgɔw nɛgɛn tuguni ko sɔrɔdasi fanga min bɛ yen ko ninnu fana dɛsɛra k'an ka bɔ ninnu fana nɔfɛ quoi i bɛ k'a ye cɛkɔrɔba ye o bɛ se k'a fɔ ko a ye sabali mugu kana ci ne bɛ démissionner mais est-ce que i bɛ k'a fɔ ko Sadio ni Asimi ninnu ka démissionner k'u bɛ jigin ten tranquillement ka t'u ka sigi so ye donc o kɔrɔ o combat mana daminɛ a su mɔgɔ t'a da dɔn donc u bɛ ka mɔgɔw nɛgɛn o fana n'a ka mobiliser mais i bɛ nin révolution fɛn fɛn kɛra i bɛ min kɔlɔsi mɔgɔ minnu b'a fɔ a ye bɔ olu tɛ sa u muso tɛ sa u den tɛ sa mais i b'a sɔrɔ su bɛ 100 200 300 la mais olu yɛrɛ si t'a la olu tila ka kɛ faamaw ye donc halisa jamanaden dɛsɛlen bɛ ka faamuyali kɛ ko ale ka problème ye jiko de ye kuranko de y'ale ka problème ye o bɛ ɲɛnabɔ sira min an ka taga o sira fɛ mais a tɔ politiki ma yɔrɔ in o y'a dama ko ye donc ni mɔgɔw y'o hakili sɔrɔ ko caman bɛ ɲɛnabɔ jamana ko in na donc hali bi ala ka Mali basigi samiyɛ in ala k'a diya an na an bɛ lakanabaliya ni terrorisme ko min problème kɔnɔ ala ka hakili ɲuman di an ma pour que an ka se ka bɔda dɔ sɔrɔ a la donc o de ye n ka dugawu ye ka kɛ jamana ye quoi. Aluna an bɛ i fo malgré que i ka emploi temps chargé don mais ka sɔn ka Maliactu bisimila ka se ka i ka hakilina ka partager ni maliyɛnw ye an b'i fo la kosɛbɛ ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fana fo aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. I bɛ kasi la mun na? Ay,